Malikono ani maliko ka fo ka walima do ka sangane bi ala musa donya febriklo kle duru samba fla ani mwani duru ye ka fo ko kura au ka danaya talaka da Shirifla TV ka sangane watibe jango ka damne tene katati ala musa 10h 11h jimuga en kanu ba chamana musoma ka sangana ka baraka taw ye ka fo ka walima do diliko ubla ka gele dongele nya ganyo kuma dono kote usira tegala ne yansigile ko kura onga la de la jimukanka lala kuyate Samaira sanu kon bashite bashifoite na yere du koni jurufle bina kolongono ni takera ka muso mto kolondala ko anyingale be ko de la we chere eni sokoma mse kon bashite la alhamdulillah bashite no bashite mbaya ukakene obe aiwa Samaira sanu ki fo ki barkada Chendo. kala me baje kulu fana fu usanga kelen konna fen sigile no jabara nkoro ni sanga ina ulu me maliko no fuka tasi maliko kana mambu la jelinfo ka fo uku bisimila uka jabaran so mandi Shirifla TV koro ni uka jemuka mandi so madono ale de nundo to e bi alamsa so madena lala kuyati ate fo katemanika e kuyati nabu chugula jemuka karafe juru e kata aiwa Samaira anyo de fongo anga jemuka farida ote dore o de nouveau soleil ka produit keren ni ala uka produit zara o zara buka produit mununga ulu de kelen uka jemuka njugoro madundo stratégie fesa mi était zara premier amu furu ka soroga signal bébé dala sona Tiens mon père me dit mais Khani beaucoup de diva Zara mon père am da ko kala na sare ya kuma bay e ne ko na suri bisi ke ni do abia amangani siza wali yeto ko da tira to ka kedi abisa pesa babo ni ke wala bisi ya la ko ka sai kala na ka ke ko wa ne ba FCC de mi ha même vie ya ki quoi na appelé moi wa de moi on est bien to ka te la hija so da bole me fele fe nga de de jama jara ka duwa ke tizara makele ngada na me na buje Allah farafide mu jara ka duwa ke tizara makele ngada na me na buduki Mali de ujena kadwa uke tezara mesara mani makele ngadanga bena muneki ni ofo Samaira ngune dabalo kumbera jamana kono sona kadana ya da tezara wadunda tumenyande Samaira makele ngajuya be munekila jamaa ziende kwa Liptonza mashi kutetezara ni Sasa babi maka pakuru na kama yake kuma dona ukuti usigati ya la kuyati ali bi bamana ko kuni yibugo to yenena ki ya bori ni time to da ya ti da kono ay bugo ni tola ila tigala anga ngolo ko kura aywa Samaira wallahi rodolendo jimga na tafe aywa Samaira am tam jamga alsa ni anga clip du jour follow no anga sekoni dongo tigra ma ba no blawye o follow sa Racine Sall de Bambulo Toroba Racine Sall enfin wallahi e ko la paix ben odo o ben te yoro mai chendo ay wa me enfin Racine Sall ga la paix mada ka soroka singana ubebe awo Jama kerebe jama na di unse ginko
unga mali bayi dambe Suya oro makele ote unga mali bayi dambe Tajuru sara ote unga mali bayi dambe Panama fekele ote unga mali bayi dambe Ojoro nikele ote unga mali bayi dambe Sulane jama wana nyenyo mine mali don mali betanye Sulane jama wana mine mali don wana fara fara Lala Kuyate Samara ni ku karatabugu ni ya mene shila bendi buke wallahi kutu nyongontala kunyonte ko ufambe udi bofai ula fuite bembo Lala Kuyate amedu odeke jango ben akasiga sabate amina ya rabbi Samara Lala Kuyate na bi jien fenfena ni bente ala adola la nyini o sabati o sabati gala anga ben anga ke akulukulu bai odu aywa Samara ya fa chugum na tete moka albi ala ka ben sabati maldo ni nyonche anga basi ni kulusuma do mali jamana konnana usrati wa fasa Samara na boranga bi clip du jour follow la aywa amiku na foni balanda ele rubrique info maroka foka no ko krotalo no kasika kuna foni atilma o mesona usrati ka tami isorta jamana ka fasa do awo banyo tami ta masina Samara masina awo nasira yi me talike yi école karamogo la ni wati kon na kulubi hamini joro la barka daka ku ba majiti la maw ko ni talendu kangar dakando goshi uwi Lala Kuyate ni atagalage angata eke masina ni eke masina fo obesegu marabulu kono Lala Kuyate dunda kele anu boda chama isa tagala ni atagalage ameta bismillah mena eke masina o cercle ba kono dugula dugumi ne abewele kolongo tomo Lala Kuyate ako ni atagalage fasiri keba odi yef mabala amapu uluka la sigide mimbe okoma ko la rédaction Lala Kuyate usira tagala uye ajira ka fo dugumi me yatma bala ke masina o cercle kono ne uye kolongo tomo yi akula la Kuyate ne ye atagalage ekole karamogo munu me yatma bala bara na yoroko folina jamana chuala akula la Kuyate kangare da utara gushi uye Lala Kuyate jara la kulu mado ufe dine famcho jugu maudo Lala Kuyate munu ngoni intara yatma bala kangare ta boroko no katagadoma mikala baka nyino ofe Lala Kuyate oni ube yatma bala no kadwe ko kasika kalanso nuko datu Lala Kuyate akoni atagalage ako okoni tara bagalita kanyeshi yef mabala ekole karamogo nunuma Lala Kuyate kolongo tombo kafe kaira kafo Lala Kuyate oni walma oka kalanso datu Lala Kuyate oka oni ndugata ola akoni atagalage kolongo tombo yere Lala Kuyate ako mami ngoni fasiri sebe ako kibara dira omo madore femia akanuka tokoto dukula ako Lala Kuyate usira tigala uye ayira kafo kolongo tomo aywa ni madugu ni mandima dugu fola ni frati ni umusera umumekelede ni dasara ka kolongo tomo fo kolongo tomo wala sisa akuni atagalage Lala Kuyate ane anoga dugu do ko ni watla baina aku jatiga ane mashiba ubarka sibe korobonyo me aku odugu do ode tongolo kura faga se nayoma aku do fanje temene Lala Kuyate andasira majemka ngona aku ye jatiga wale keba utara yaf mabala mado ko ne bono onina Lala Kuyate madama mana manosmalo civil do Lala Kuyate ninga laba ka oka prembara do bla siraka mingira sababu ka gul masir tabado ni fo ko lu bono onina aku Lala Kuyate ni ataka lage aku oshuma ko oduma je aku okana to ko kura ka kangarita kanyishi ko kala magoma aku Lala Kuyate ablama aku ne keme ka ko kala mago aku dabe o yesu no wote oye ba wo kamara gane no mafengo ni ndu
Lala kuyate ko ni ngone bagabagali atara ka ɲɛsin o ma yɔrɔ min na o de ye kolongotomo ye ka yira k'a fɔ o ni walima o ka kalanso datugu Lala kuyate ko o ka o ni dugata fasirijɛkulu la rédaction Lala kuyate olu ka nɔbila don an ye min salo ka bɔ histoire kɔnɔ ka sanga ni o ka biboli Samara ate tɛmɛ nin na ka duwawu ni ala deli caman kɛ ka ɲɛsin masinakaw ma nin waati in na a ma nɔgɔ u bolo an b'a bila ala ka minɛn kɔnɔ a bɛna nɔgɔya n'ala sɔnna lajarabiw don u bɛ ban kosɛbɛ an bɛ deli k'o de fɔ n'i ye kumabaya dunun kɔni n'a golobatɔ sera don ni a faratɔ de a bilatɔ don dɛ o don an b'a jigiya k'a fɔ jamana marabagaw ye welekan mɛn u na fɛɛrɛw bila sen kan fana yaasa basigi ka se ka sabati Mali fan bɛɛ fɛ o siratigɛ la Samayira n'an bɔra histoire kɔnɔ an bɛ indépendant ta kana bila kosɛbɛ n'an y'o ta ayiwa Samayira welekan dɔ kɔni kɛlen don ni o ye communiqué ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ji sanuma cakɛyɔrɔ maaw fɛ ni o ye SOMAGEP ye u ko ko k'a daminɛ bi sɔgɔmada in na 9h la ko bisibasa bɛna don ji sanuman sɔrɔli la quartier 13 la Bamakɔ kɔnɔna na o kin ninnu na yɔrɔ Bangoni Jɛngɛnɛbugu b'a la wa awɔ ji tigɛra aw fɛ yen ka bɔ Samayira o tɛ sɔn ko 9h de an 10h la mais est-ce que yɔrɔ a tigɛra a bɛ heure kelen bɔ sa Bangoni tɔgɔ fɔra wa Bangoni kɔni b'a la ne b'a dɔn Bangoni b'a la mais Bangoni fana ka bon mais Moribabugu t'a la Bangoni ka bon parce que ne bɛ Jɛngɛnɛbugu de la Jɛngɛnɛbugu b'a la dɛ ne ye n ka maa dɔ wele sɔgɔmada in na ko ji tɛ Jɛngɛnɛbugu la i t'a f'u ye ko u ka o tɛgɛ teliya u baaraw fɛ Lala Kuyate fasiri an bɛ a salo n'an y'a salo an bɛ taa kanabila kɔnɔ ni o ye indépendant ye a ko Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na min bɛ tali kɛ kintan ani sababu ɲɔgɔn ko Bamakɔ kɔnɔ a ko Lala Kuyate ka kɔni a dɔw la ji sɔrɔli a bɛ sɔn ka gɛlɛya o bolo waati kunkurunin kɔnɔ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ cɛkɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ mɛn ni olu ka baara bɛ taa ka ɲɛsin min ji sanuma o sɛnsɛnni k'a di jamanakɔnɔdenw ma Lala Kuyate a fɔ Société Malienne de Gestion d'eau potable SOMAGEP SA o de ye a cɔrɔ ɲɔgɔnna ye a ko Lala Kuyate ka bɛn ni arabadon tɛmɛnen ye o ye kibaru lase jamanakɔnɔdenw ma k'a yira k'a fɔ Lala Kuyate degun dɔ bɛ sɔn ka ye ji ɲuman sɔrɔli la Bamakɔ kin dɔw kɔnɔna Lala Kuyate fo ka se Bamakɔ dafɛ dugu yɔrɔ dɔw ma a ko Lala Kuyate i y'a faamuya b'a la min kɔni bɛ se ka kɛ ni k'o sababuya o de ye baara dɔw de b'a la ka kɛ olu fɛ Lala Kuyate i y'a faamuya b'a la yɔrɔ la min bɛ tali kɛ Jikɔrɔni para o ka station min bɛ yen a ko Lala Kuyate laɲini ye min ye o de ye hali bi ka se ka i y'a faamuya b'a la baara ɲumanw kɛ jan ko ji ɲuman sɔrɔli a bɛ se ka nɔgɔya joona a nataw la jamanakɔnɔdenw bolo a ko Lala Kuyate o baara o de bɛ kɛ sababu ka se ka ji sɔrɔli ni ka gɛlɛya kin dɔw kɔnɔ ani Bamakɔ dafɛ dugu dɔw la a ko Lala Kuyate o kin ninnu ni ko n'a lajɛ n'a sɔrɔ Jɛngɛnɛbugu b'a la a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko hippodrome Sikɔrɔni olu ne ka surun hippodrome ani Sikɔrɔni Bangoni Bangoni kɔni y'i ka kin yɛrɛ de Jalakɔrɔji a b'a la parce que a tɛ se ka Jalakɔrɔji ka sɔrɔ a ma tɛmɛ ne kan ne y'a f'i ɲɛna Lala Kuyate ne nin waati in na kɔni n'i bɛ taa so i bɛ fɛɛrɛ kɛ ka bitɔnba dɔ de fa Moribabugu la basa Moribabugu t'a la Bulikasomugu Jelibugu Fajigila Korofina Sangarebugu zone industrielle Bakaribugu Sanfili ani Buguba Moribabugu t'a la Samayira mais o kumana munna u ma Bangoni falen Moribabugu la Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko ni a bɛ se ka kɛ sababu ka se ka ji ɲuman sɔrɔli gɛlɛya o bolo ka bɛn ni février kalo tile 5 san 2026 ye nɛgɛ ɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 17 la a ko a dɔw la ji yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ ka kɔnɔ waati kɔfɔlen ye ni baara kɛra banfɛn ye Lala Kuyate teliya la ala ka baara ban joona o don ayiwa Samayira ni kɔni kunnafoni hakili la maliyɛnw y'a faamu maaw na fɛɛrɛw tigɛ joona an bɛ to indépendant kɔnɔ hali bi awɔ an y'a ye k'a fɔ maa dɔ kɔni ale taara a yɛrɛ fili baji la Lala Kuyate a ko an bɛ to hali bi ya kuma b'a la kanabila kɔnɔ a ko Lala Kuyate nin ye kamanagan ko ye a ko nin ye kinikini ko ye a ko nka a se mɛsa maaw an b'an yɛrɛ ɲininka k'a fɔ Lala Kuyate mun de bɛ maninfinw ani ba joliba cɛ Lala Kuyate maa dama an ka pont minnu kɔni bɛ yen ni o bɛ premier pont deuxième pont en troisième pont kɔfɔ a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ a ko pont min bɛ wele ni o ye pont des martyrs ye o tɛ pont fɔlɔ ye de Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko o fana na Lala Kuyate kamalen dɔ filɛ nin ye ka taa e yɛrɛ ko ni kɛnɛ karaba ka sanga ni a yɛrɛ fili ye o baji la a ko Lala Kuyate k'a daminɛ février tile 3 au su Lala Kuyate dans la nuit du mardi 3 février o tɛ wa tarata su ka dugu jɛ araba la a ko Lala Kuyate nɛgɛ ɲɛ 21 waati a ko kamalen dɔ min tɔgɔ bɛ da
de kala a jamu oyede ako san ode samwa ani konondo bonyonko akolela kwete aflekata refli ponde martiri kono akolela kwete mamunu ngoni olu ko insiria ako ochamaya ira kafo mami ngoni flekata refli jilata ako adana moto dola la kwete moto ye adana minga ay moto injo akalepi baka la kwete ponda gerefe nga soroka anyene akofle la kwete ne ka soroka laba ke yere shuru kabla yaf mabala ji konote akolela kwete akoni aketoka refli la kwete akabuguna te papier do ayo obla moto en kerefe obuguna te papier entali la kwete ayera kafo bola barakala do bawo oba yera kafo abe jeglula jeglu mumbe association des artisans de Bamako okofo la kwete fasili keba alibi ayera kafo la kwete ukoni oba yera kafo ko kade baramini akumeke afe ode gulu tugu cordonnier wonu me gulu barake okay cordonnier akolela kwete ajabala ode mayamuguye akolela kwete kibera ko lasini onongo ni fe la kwete protection civile maw ka fara brigade fluviale mawka ani bozo uluko ni yef mabala feroti onongo ni fe wala sa kasika okarjila kadi no fe jango kasika ta anita ne ka kishi kun kadala kwete akone kera yef mabala ala tigai bawo kadi afuri amasika yefolo aywa mbesi ale de ya fasiri anu do okay ala ka furu mai ta ko kara jiglatike awa samaira ali biamto independent kono lela kwete ameto independent kono niye atagalage ako samba fla ane mwani nduru ofurila akuna manya kafo okera ako ke lakana kera mimbeta ganyishi manvunu obulu kono fe tanganema protection civile ma samba fla ane mwani nduru kono oye okajate ubo akolela kwete kasarani yaf mabala gafe doyi mimetalike direction générale de la protection civile la la kwete okone jate ubo kasarani samba fla ane mwani nduru jate oye ni konana oye ayira kafo la kwete sur un total de 37 235 interventions ako ulu koni wuri la yaf mabala wuri ko babi saba anu wolonvla kemefla ani mwani nduru wala kwete ako munu nchela ukasikata demeta kanyeshi maoma ako wuri ko babi saba wolonvla la ako wala kwete ma babi nani kemesaba ani tono wolonvla ako ulu koni ulu mashiba soro ako munu nchela ma bakele kemeduru biduru ani kene ulu koni ulu fatura ako wala kwete ma babi saba ni shegi kemelo vla ani biwono woro ulu sebe ko juna ako ali bilala kwete ni atagalage ako gafe ngoni amana aka ako ulu ka jato be buluminga ode accident yi ako la kwete ola mi ka masibabu na ko sebe ode yesraba ka kasara yi ako la kwete o sraba kasara yi ako okoni tabebe yat mabala ma ba mwa anifla kemesaba ani binan nduru bonyongoma ako la kwete ulu de ka mashiba osebe ko bwana ko sebe ako jikasara okera shenani akulera kwete ufana bisoro minga odeye mawko ninkele ko yera flijila la kwete ako onani akulera kwete mimetalike nega ferroviaire ojme nega strake accident ferroviaire au terrain sera accident ako ko manimato ola la kwete ako kasangani sayalama barawi samba fani mugoni duru kado samba fani mugoni woro kono ako protection civile mawye ayira kafo uluye accident bikondo ane konondo la kwete ulu kunese osiraka ulila ulu de keneka kama soroke samba fani mugoni neta ukume be accident bishegi alinanima akula la kwete ni atagalage ako ulu kira sababu kama keme ane mabiro ni shegi bunyongo la kwete kunu jumu la kwete munu chela ma keme mabiro ali duru ulu sebe kono jugula ma saba ulu bona onina akula la kwete ni atagalage ni osamba fani mugoni duru ta franyoka malikona ako bamako okone wuri ka joni sarabayi akula la kwete 65 cas d'accident ako munu chela ma kemeni ma wulon vla bunyonko ulu banana ma fla ulu ni tora ala ako kayi marabulo obetingo ola ina soraka kulukuru da oka ako sebu siga so animoti la kwete ulu konita ya ka fo accident chama make ola ako tamutu kidali menaka sanduaza ulu yera kibaya ma yera ka fo ko accident kala uro ko fo nuna fale kulubali ali da ya fasire ansela ka min salo ka beni bidwengi kasarani independent ukaboli aywa samaira atete meninga do ka albala ka nun kisi ala ka ambela jilin kisi amina samaira wala no nouvelle horizonta ngani ta meta bafulabe angata bafulabe ma dara bafulabe ma sadi okay
o de bɛ n'a sera yen min bɛ tali kɛ taji feereli ko la a yirala k'a fɔ ko ɲɛmaaw kɔni ye yamaruya di k'a fɔ ko taji ka feere 900 o tɛ 880 ye nka nin waati ninnu kɔni na ko o sariya in tɛ ka labato kosɛbɛ Bafulabe mara kɔnɔna na. Gestion de la crise de carburant à Bafulabe, le prix du litre d'essence fixé à 900 francs. Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko i y'a fɔ cogo min na a bɛ n'a fɔ yen o ko nin kɛn bɛ ka bɛn k'a fɔ ka taji ne ka a feere 180. Lala Kuyate o tɛ 900 ye wa ko nka Lala Kuyate bin'a ka biya a ko ɲinikojugu dɔw a ko Lala Kuyate olu taara ka sɔn o ma a ko ka bɛn ni arabadon février tile 4 san 2026 tɛmɛnen ye o tɛ kun yan kɔrɔ a ko Lala Kuyate a ko ni kibaruya yira k'a fɔ Lala Kuyate maa dɔ ko ni essence litre kelen feere 1250 250 a ko dɔw ko ni b'a ka feere o cogo la Lala Kuyate i y'a fama b'a la Bafulabe kaw fɛ a ko Lala Kuyate o waati kelen na i b'a ye k'a fɔ tandis que les produits demeurent introuvables dans les stations services de la ville de Mayina a ko n'i ye Mayina ko fɔ Lala Kuyate hali bi maa minnu kɔni ka baara bɛn bɛ taji feere ma ni o station ye a ko taji a ma labɔli kɛ o yɔrɔ kofɔlen na dɛ a ko il convient de rappeler que la pénurie de gasoil survenue à Bafulabe à la fin d'année 2025 a gravement menacé la campagne agricole en contribuant au blocage notamment du bataille du riz et du maïs récolté. A ko Lala Kuyate a ko ka tosera tɔ ne ka kalaya a ko gasoil ko gɛlɛya Lala Kuyate san 2025 o laban fɛn fɛ a ko o degun o bonyana Bafulabe ani a nɔgɔdugu caman na a ko Lala Kuyate ka sababu kɛ malo o ko ni kana k'a bila kan ka malo ni k'a gosi ni ka kisɛ bɔ o ma se ka kɛ a ko Lala Kuyate kaba fana kɛra o cogo kelen na a ko Lala Kuyate n'i y'a ta k'a lajɛ o ye kɛwale min kɔ lɔntan tɛ a ko o siratigɛ Lala Kuyate a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ko ne b'a la ka o seko kɛ jango ka se ka taji ni ka a dɔ ka taa ni a ye ɲinikojuguw fana kɛmɛ k'o ta kɛ Lala Kuyate k'olu t'a dabila ye a ko ye ka sanga ni taji donni ka taa Bafulabe a ko a bɛ n'a fɔ a feerebaw kɔni kun bɛnna a kan a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ k'a fɔ taji a kana feere ka tɛmɛ 900 francs kan litre kelen a ko nka Lala Kuyate par conséquent le chef du service du commerce de la consommation de la concurrence informe que tout revendeur qui cédera les litres d'essence à un prix supérieur s'exposera aux sanctions prévues par la réglementation en vigueur a ko Lala Kuyate taji a bɛnkɛra a kan damina a ka feere o la ko n'a ma feere o la ko ni maa ma tigɛ minɛna k'a fɔ i b'a la k'a feere dɔwɛrɛ la min tɛ o ye ko ni min ka kan o na da e kan Alifa Seso ale de y'a fasiri e ni ne anw ta kɛra ne ala ka wala o don ayiwa Samayira hakili la Bafulabekaw ye faamuya sɔrɔ nin na u na waleya ɲuman ninnu bila sen kan walasa tajiko ka nɔgɔya o siratigɛ fɛ Samayira an bɛ soir de Bamako ta n'an y'o ta Samayira i b'a ye k'a fɔ an ka Mali finitigiw ye wulikajɔ sabati ka se ka Bamaji tigilama caman kɔni ni diɲɛ fara ka sanga ni sanfɛ susuli dɔ ye min kɛra Mali ni Muritani dancɛ yanfanw na. Lala Kuyate n bɛ deli k'a fɔ i ye ka se ni sato dugu ma a tɛ kisi ɲɔgɔn ma a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ maajugu ninnu b'an tu la Lala Kuyate an t'a dɔn fɛn fɛn ko nin ye o ɲɛsin anw ma Lala Kuyate o siratigila jamana ɲɛmaaw fana o ka sanga Wolomasiri tabaw o ka cɛsiri ye olu fana kalen kɔnɔ k'a fɔ Lala Kuyate Mali tɛ diɲɛ an ka yafama bɔra hali sibiri kelen o ka jatolo nɔngɔn ye an jɛntɔ a kɔ a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ o siratigila o ko nin bɛ lamaga la su fara tile kan walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ni o bolokɔnɔfɛnw ni k'o tanga ni k'o kisi a ko o hukumu kɔnɔna Lala Kuyate ka sanga n'o ka baara ye min bɛ tali kɛ a kɛra ka bɛn ni février tile 2 tɛmɛnen ye Lala Kuyate Mali ani Muritani dancɛw la a ko Wolomasiri tabaw ka sanga ni o ka baaraw ye baara min ɲɛdɔn ni a bɛ o la ka maa dama sanfɛ ani duguma Lala Kuyate kumana min na o b'a la ka zolen da ka se ka yafama b'a la k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ lahala o bɛ cogo di Lala Kuyate o filɛ ka taa o ɲɛw da diinɛ faamucogojugu ka kulu dɔw kan Lala Kuyate minnu kun b'a la k'u ka janfaw ni ka o bolo da a ko Lala Kuyate o siratigɛ la Wolomasiri tabaw o kɔni o nɔngɔnni fɛ o ko a ka suma aw fan fɛ o ye susuli ta ni k'a ɲɛsin maajugu ninnu ma Lala Kuyate min kɛra sababu ka se ka o caman to sisi la ka bɔnɛ banfula caman sirilen o caman kun na ka caman kɛ lahara o dugulen ye Lala Kuyate o ma da o ma u ka kɛlɛkɛfɛnw caman bɛ yen an labanna k'olu caman tiɲɛ Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o siratigɛ la état major général des armées Lala Kuyate hali bi a ko n'i ye foli ta ka ɲɛsin Wolomasiri tabaw ma ni ka laban ka jamana kɔnɔdenw ka o wele ka na basigi ani jigisigi ma k'a yira k'a fɔ Lala Kuyate Wolomasiri tabaw kalen kan don su ani dugujɛ a ko Lala Kuyate o kɔni bɛ wuli ka jɔ la jango
sababu ka se ka jamana kɔnɔdenw tanga ni k'o kisi a ko ka to sira tɔ ni ka kalaya a ko janvier kalo tile 24 tɛmɛnen Lala Kuyate a ko ni ye a ta lajɛ Wolomasiri tabaw u yɛrɛ kɔfɛ na ko kɔrɔ tugun Lala Kuyate madama Mali jamana fan caman fɛ Muruja Lala Kuyate ani yɔrɔ wɛrɛw la a ko an ko ni an ye tasuma suuru ya kuma bala majugu ninnu kan o ye jeune maaw ye a ko Lala Kuyate hali bi o b'a yira k'a fɔ Wolomasiri tabaw l'armée monte en puissance ko o min b'a la k'a fɔ ko darafɔli tɛ ko kɛwale don n'a y'a jara ale de y'a fasiri Samara ale tɛmɛ nin kan hali bi an bɛ dugawu k'an ka sɔrɔdasiw ye Ala k'u fanga se Ala k'u lakana awɔ jugu Ala k'olu dɛsɛ amina Samara ka to soir de bon ko kɔnɔ hali bi min bɛ tali kɛ maramafɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la marifa ale marali k'o tɛ kɛ bilen ka sɔrɔ ni yamaruya t'i bolo u ko min ma ko biométrique permis biométrique awɔ Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ u ka kɛmɛ ka cɛkɔrɔba min sigi sen kan jamana kɔnɔna ni u ka baara bɛ taa ka ɲɛsin maramafɛn minnu bɛ lafu amasa maramafɛn minnu bɛ bolon kɔnɔna na ka se ka olu salo ka kɛ ɲɔgɔn kan janko o da ka se ka dɔn secrétariat permanent de la lutte contre la prolifération des armes légères et des petits calibres Lala Kuyate a ko nin waati in na a wulilen bɛ ka jɔ a kɛlɛkɛsen kan a ko Lala Kuyate maa bɛ yen k'a fɔ ni maramafɛn dɔ b'i bolo ni ya tuma b'a la e ko ne taara ta ka sanga ni yamaruya dilen e ma a ko Lala Kuyate o siratigɛ la wuri danbɛ bɛɛ lajɛlen ma janko u ka se ka taa o yɛrɛ lakodɔn ka se ka taa ni marifa min bɛ o bolo walima maramafɛn min bɛ o bolo u bɛ taa ni a ye olu ka cɛkɔrɔ la Lala Kuyate o n'a ta ya tuma b'a la maramafɛn in ta ni k'a lajɛ Lala Kuyate yɔrɔ e kɔni e yamaruyala min ka taa o don wa walima yamaruya sɛbɛn jumɛn b'e bolo min bɛ e yamaruya k'a fɔ e ka se ka maramafɛn mara a ko Lala Kuyate ni o yera baara kɔrɔ dɔw bɛ sen Lala Kuyate ka se ka min bɛ se ka kɛ sababu ka se ka maramafɛn ninnu jatew dɔn Mali dugu kɔnɔna na a ko Mali jamana kɔnɔna na a ko maramafɛn maa ye maa bolo o hakɛw ka se ka dɔn a ko hukumu kɔnɔna la Kuyate o kɔni o kɛmɛ ka o baaraw ni ka o boloda walasa ka se ka taa maaw kɔni ni ka o jatew dɔn siratigɛ la o ko o bɛ wele da ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma dunan fara dugulen kan Lala Kuyate maramafɛn maa ye maa bolo a ko o ka wuli ka e senfa biribiri ka taa ni a ye ya tuma yɔrɔ la yɔrɔ min a bɛ wele secrétariat permanent de la lutte contre la prolifération des armes légères et des petits calibres n'i wulila ka se yen Lala Kuyate kibaruya jɛlen na ta ka di e ma bawo Lala Kuyate maramafɛn o na ta ya tuma b'a la ka se ka taa a larawe o siratigɛ la ni ka sɔrɔ ka yamaruya papier o ko ma ko port d'armée biométrique ni ka o ta k'a di e ma bawo o ye papier Lala Kuyate a bɛ sen na a bɛ san kelen bɔ a ko Lala Kuyate o siratigɛ la a ko nin ko ni a fɔlen kɔfɛ ni maa min ye kulo gɛlɛya tugun nin kɔfɛ Lala Kuyate ni maramafɛn nana ye i bolo k'a sɔrɔ e ma taa ni a ye ka taa permis ta min bɛ e yamaruya k'a fɔ maramafɛn ka ye e bolo n'i ma taa o kɛ n'a yɛrɛ bɛ Lala Kuyate don min na a ko o fana lakale da wɛrɛ fɛ i ma jate zugun fɛ dɛ fasiri kɛba o ye Yusufu Konate Mori Lala Kuyate ale da y'a fasiri e ni ne anw ta kɛra la ni k'a ɲɛfɔ a ye ayiwa n bɛ bɛ min dɔn ni donso marifa b'i bolo ka so yen n'i ma taa permis ta bon lasasi est-ce que olu b'a la a b'a la dɛ lasasi b'a la n'a ja ye sisan jabaranin na a bɛɛ lajɛlen b'a la lasasi fana b'a la wa n kɔni bɛ ka min f'i ye Lala Kuyate an bɛ sɔrɔ n'i ka sɛnɛfɔya la n'i ma se secrétariat permanent na ka taa i ka permis ta ayiwa n da t'i ka kuma na dɛ mais anw lasasi an bɛ sogo de faga n'o ayiwa a dun fɔlen fili ɲɛna bamanankan jɛlen n'a fɔlen fili ɲɛna ayiwa nin kɛra wuli ka t'i ka bugunnatigɛ sɛbɛn ta dɛ sisan an b'a jigin ne t'a ye ne t'a o ɲini k'a fɔ yɔrɔ hali lasasi bɛ an minnu bolo a b'a la aw fana se b'a la a bɛɛ de b'a la anw fana marifa bɔra marifa la o ma b'o la Samara ala ka tulo kun di d'a ma amina yarabi o la sa ka se ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ tiɲɛ don an bɛ les échos ta o don wele kosɛbɛ n'an ye les échos ta Samara an bɛ taa Kulukoro mara la tiɲɛ don o y'anw yɛrɛ ka marabolo ye yan o y'a ta ye dɛ kosɛbɛ sinon an bɛ Bamakɔ de fɛ ne bɛ bila Bijanabugu la o a fɔ aw kɔrɔmatigɛli don o don n'an sera Kulukoro Samara an bɛ tali kɛ Kulukoro foroba baarakɛlaw la n'a fɔra olu ma ko travailleurs communaux ɔ nin waati in na k'olu kɔni kɛlen don ka baara bila dɔw boloda min bɛ taa tile 3 bɔ ɲɔgɔn la. Les travailleurs de la commune urbaine de Kulukoro observeront un arrêt de travail de 72 heures à compter du mercredi 4 février jusqu'au vendredi 6 février. Lala Kuyate a ko an ka taa Kulukoro a ko n'an sera Kulukoro an yɛrɛ bila k'a fɔ o baarakɛlaw
la kuyate ako kile saba bara bla ako obe onongonika ako adamena ofe février kile nani utokuniewa wa to sina fa février kile woro otuma donyewa ako la kuyate ako ni atagalage ako bara bla ina la kuyate anondona okwa kulu do fe metaleke okwa bara kan la fasale kulu o bulufra dola o de comité de base du syndicat national des travailleurs des collectivités territoriales ako la kuyate ako ni atagalage ako la kuyate kuma nani oka elanyinu masabati ako bara bla ngone ona aya kubaya dogokun la kuyate o restaurateur la okeme kairatu afoko la république du travail est prévue le 9 février 2026 à 7h30 okone bara damene la kuyate kabiri internet don natayi 7h30 wati la onongone fe oba jigia kafo okanyini fe olubeke sabati fe ako la kuyate ako bara bla nyaya akunye muye cette cessation du travail fait suite au non paiement des primes et indemnités du mois de janvier 2026. Les travailleurs estiment ce non paiement injustifié, ces avantages ayant été accordés par délibération de l'organe délibérant depuis le 28 juin 2024. Ako barakalo ya yira kafuda la kuyate uluka bara blanya kunye minyi ukaje bela jeneye malikona ani malikoka kafo ulubita bara bela kasibabu yake tormonyo do de kanga sera uluyi la kuyate nu ukoma ko prime et indemnité ako janvier kalo uluta de do ako yira kuyate ulude masara uluyi folo ako kama soraka uluyi tormonyo yi uluka hake udu ba sharebe ayamaria uluyi o prime ni indemnité ukasara uluyi ako yira kuyate o jarati la kasangani yaf mabala e janvier kalo klem e juin kalo klem wa ani nani janvier juin kalo klem wa ni chéri samba fla ani mwani nani ako ni atagalage dans leur préavis les agents communaux dénoncent également l'absence d'un arrêt interministériel devant encadrer le paiement des dites primes et indemnités. Ils pointent aussi du doigt le refus du trésor public de prendre en charge ces paiements, une situation qui selon eux pénalise durement les travailleurs. Ako la kuyate tromonyo nunu soro balia ako adeundante ako uli dema tugu deyi ako la kuyate ninte kumbo ako na fala nyonga obeke kumba bakere ako la kuyate uli be yaf mabala tromonyo soro nyonga kalo sara ani prime nunu uli beke sobo ka uli dema du musaka bolila ako la kuyate ngane atura atoka balata nchogola ako la kuyate adola fulgoni abeto adogo sala ako sala tela bara yankoni wele koni dato do jan ko la kuyate ko kasika fle ulu ka tromonyo la wakati uluma akumana ba onu sanu ya adogma teme jira obefisayi muri kita ale de afasiri ne on ta kelane kala kali samaira ta kenwa ki futi bargada ajani awala la kanye kodi isanugo ba shana foke kanjara segesi babi an kan jambede yado ni ngelenge meka aya maga sisa Lipton Zara la bena kabon kodi ala benawa ko sabe ekoti de Lipton Zara pere ni koti am tanga technicien fanfe ango ofuru musa travailleur GMT nani ofuru la adoya kana magaya na la sona am tanga technicien fanfe ni Lipton Zara abo mi doni ka soro ka signal bebe ni Zara de Kenya ani lafiya sabati dole da farko da akadikoji media geren barodu nega wa bela jini ni da wala ni le ni kabantura bela jini ni sodia niko joni starire me awa kula na chansa me de stari me kadi wa me dumuni tinya ne de les Zaraye ne kari demisanu ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛtɛ k'aw to ne minina a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne kari demisanu ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de Zara n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalanɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Lala Kuyate. Oui, Samaira. Signifionbo. Obu koma suruku kanja. Obu koma suruku kanja. Watina. Antara signifionbo. Wallahi. Okira sababu. Lala Kuyate kan akasika sabati. Awo okira. Kodi. Kosabe atete muka. Ante segero jemba kono. Msegna do akono Samaira. Bashite. Ni anga iribiriki sabana ejemu kan kono. Odo. Nanko ba iribiriki société. Chendo. Ami foka nugo to dore o dugu yere la hala ya. Chendo. Kewari amu ni dugu kono na. Odo. Fukata si hakimna mu ni jamana kono duna. Chendo.
bisa anya kanu ka wuli ka se mado ma ka se ka ta udu ka hakilina ɲiningali kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la o ma fɔlɔ o ye Mamadu Jango Tunkara ye hakili la ale kalanko ko ɲɛnabɔba dɔ ye an da sera kimɛnu u don ma ya sa laban kimeru dara a datu bɔra ka bi kosɛbɛ wala y'a fɔ cogo min na min da o de ye mɛn digila olu siratigɛla an wula ka se u ma olu ye école karamɔgɔw ye écolesotigiw don nin ko in kɔni bɔlen ka bi olu kɛra yeta kɛra jumɛn ye a la min sɔrɔla o la somɔgɔ sama ye an b'o ɲɛmada an t'o ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn la n'Ala sɔnna an kɔni ka faamuyali la ɲinan datu ka fisa mais datu tɛ école bolo dɛ datu bɛ gouvernement de bolo n'a y'a ye kalan tacogo ɲara caman kɛla programme na ou bien programme banna a bɛ jateminɛ kɛ ka datu sigi waasa ɲɔgɔn dan ka kan ka kɛ fɛn min kan a ka se ka sabati ka ɲa bon an ka jamana la samiya bɛ yen o y'a ta gɛlɛya ye mais ɲinan taw an hakili la yɔrɔ caman bɛ yen nɔ a ye samiya ta en compte un peu par rapport à la progression du programme taɲɛ la an hakili la ɲinan kalan kɛra basigi kɔnɔ labɔli mɛ kɛ date min kɔni an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi a kun ye ekɔlidenw ye min kalan ka se fo examen ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min na donc faamaw olu y'a faamuya k'a fɔ a caman kalanna ɲɔgɔndanw bɛ se k'a kɛ anw bolo date ninnu a ka fisa kosɛbɛ a ka fisa samiya tɛna jouer a kan kosɛbɛ an bɛ ekɔlidenw an b'olu de sensibiliser a kan ka parents d'élèves sensibiliser a kan bɛɛ k'a bila i kunna k'a fɔ examen ekɔliden ye kalan min kɛ a bɛ taa ɲininka o de la donc k'a bila i kunna k'a fɔ ni datu bɔra ka na o ye k'a fɔ mansaw ni ekɔli karamɔgɔw an yɛrɛ ekɔli karamɔgɔw ni bɛɛ ye tulonkɛ kɔni o k'a bila fɔlɔ ka se sɛbɛ ma examen disposition minnu talen don examen kɛli la o ye i bɛ don i n'i ka bigi de examen na a sariya bɛ yen furudu mɔgɔ kun n'o bila i kunna ko bɛ se k'a kɛ bilen ekɔliden mansa fara ekɔlidenw kan k'u bɛɛ hakili jigin o la donc n'i ye bamananw b'a fɔ n'i ye ji min kɛ daga kun i b'o de soli dɛ donc i ye min kalan i bɛ taa ɲininka o de la i bɛ se min na fana o fɔ i bɛ se min na i b'o de kɛ n'i y'o kɛ o de ye i halala ye o de ye i ta ye o de mana corriger ni i passera ni passeli ka kan o passeli bɛ kɛ ni gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen nɔ bilen k'a fɔ parents ye a ye wuli ɲɔgɔndanw sera bɛɛ ka denw fɛngɛ depuis date yɛrɛ bɔra fo bi ne yɛrɛ ɲɛ bɛ maître bɛɛ wulilen don k'i jɔ direction mɔgɔw hali ekɔliden i mana na retard la parent bɛ wuli a bɛ ɲininka donc kalan ka kɛ sérieux kɔnɔ examen fana ka kɛ sérieux kɔnɔ jaabiw fana bɛ bɔ sérieux kɔnɔ ayiwa Samara a ye kumakan tɛ fila ye saba tɛ o kalan ka kɛ sérieux kɔnɔ jaabiw ka bɔ sérieux kɔnɔ kalan ka kɛ sérieux kɔnɔ hakili la o de ye examen kun ye examen bɛ kɛ transparence la jaabiw ka bɔ sérieux la walayi sinon wɛrɛ t'a la nin kɔ dɛ sinon fɛlɛ bɔdenw tɛ wulili ta don ayi o tɛ ni i y'i sigi kosɛbɛ Lala Kuyate ko sini defu ye ayiwa e ka sɔrɔ ka siɲɛna bolo da bi a ma nɔgɔn dɛ ka ɲɔw bilen ŋamangama Lala Kuyate kama sɔrɔ ke a fɔra a mɛnna ko examen ye nin don ye kosɛbɛ e ma o si k'e kunna ko ye a ma nɔgɔn sama ye yɔrɔ sisan jaabi o ye bɔra ka examen ninnu datu bɔ ka bi kosɛbɛ mais i b'a ye arabama ekɔliden min b'a bila kun na k'a fɔ ko ko an ka examen kɛ nin date in na mais i b'a to fana tɔ tora tile kelen tile fila ka sɔrɔ a fɔ ko defu sera bagi sera a ma nɔgɔn dɛ kama sɔrɔ kɛ Lala Kuyate kɛlɛ seli ye soforo kun na murubaya sa o don to la dɛ i ma min kɛ k'a b'a daminɛ a selen kɔfɛ kɔni sisan a bɔra k'a fɔ n'i ye ji min kɛ minɛn kɔnɔ e b'o de soli o e ye kalan hakɛ min kɛ kimɛri don
e ka donta e to bara de kɛ o nka ni ma fɛn min kɛ e ka taa fɔ ko Lala Kuyate ko fa mɔgɔ minnu ye kalan kɛ i n'a fɔ kan ka kɛ cogo min na olu ye min sɔrɔ k'e k'o sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka bɔ ni kɔnɔbatigɛw ye o binna an kan dɛ o y'an namara dɛ o ma sɔrɔ kɛ Lala Kuyate e kan ka ko in daminɛ kabi a daminɛ e ma daminɛ jigin cogo ɲuman sɔrɔ o fana ma nɔgɔ ne bɛ ka fɔ ala ka jigin o ye min yɔrɔ ɲɔgɔn dɛ ko di ala ka ɲɔrɔ kamera an b'an ka fara école karamɔgɔw kan k'a lase écoledenw ni écoleden somɔgɔw ma datiw kɔni bɔra ka ban ni o ye examen ye examen bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan a examen bɛɛ lajɛlen dati bɔra an da sera a ma kɛnɛ kɔnɔna la yan nɔ dun tɛ ka daminɛ kapu la o min bɛ kɛ depuis mois de mai examen daminɛ ni kapu de kosɛbɛ fo ka taa bila fa santé mɔgɔ agropastoral olu b'a kun cɛ a bɛɛ dati bɔlen don donc bɛɛ lajɛlen ni cɛsiri donc a fɔ ko examen ko a tɔ man jan dɛ a man jan a tɔ ye panko kelen ani ɲɛ a dɔgɔdara kosɛbɛ Lala Kuyate e b'a bila kunna k'a fɔ ni tɔ kɔni dɔnni dugu jɛ don o don n'a ma dɔgɔda de sa i bɛ se k'a fɔ hali bi a ma dɔgɔda nka a don fɔlen ka ban Lala Kuyate a tɔ man jan n bɛ deli k'o de f'u ye don min yɛrɛ ma dɔgɔda o bɛ se kuma jan ye dɔgɔdali o la an kɔni b'a ɲini fɛ dɔrɔn k'u cɛsiri ka se ka Mali a kalanko a ka yanga sanfɛ hali bi jaabi ɲumanw ka se ka sɔrɔ jaabi minnu bɛ sɔrɔ ɲina olu ka caya ni san tɛmɛnenw taw ye o de ye an ka laɲiniw ye jamana kɔnɔna na awɔ Lala Kuyate baara ɲɛna kosɛbɛ o la sisan an bɛ taa ɲɛfɛ awɔ n'i y'a jate minɛ hali bi an bɛ waati min na o ye février kosɛbɛ Lala Kuyate don dɔw la mɔgɔw bɛ wuli ka sɔrɔ nɛnɛ bɛ yen awɔ an delila ka sɔgɔmada in na yɛrɛ sumaya min bɛ sɔgɔmada in na an delila ka kuma kan jamukan in na kosɛbɛ nka n y'a kanu cogo tubabuw ko le rappel profite aux croyants o ye tiɲɛ ka hali bi ka hakili jigin k'a fɔ maa minnu ka baara bɛn bɛ waati ko ɲɛfɔli ma ni o ye météo ye olu ye ɲɛfɔli kɛ a kan k'a fɔ nɛnɛ période a bɛ se ka taa waati min u y'a fɔ k'a bɛ janya ɲina dɔɔni donc o la ɲɛfɔli min sɔrɔla o la hali bi ka tosira tɔ ne k'a gan Lala Kuyate an bɛ segin ka fɛlikɛlaw o hakili jigin météo mɔgɔw ka fɔtaw la n'Ala sɔnna ko di awɔ o tɛ baasi ye awɔ décembre bantɔ in na nɛnɛ in bɛ continuer an bɛ sumaya mun na a bɛ continuer maintenant wagati dɔw bɛ na kɛ dɔ bɛ na bɔ nɛnɛ fanga la wagati dɔw bɛ kɛ a bɛ juguya dɔɔni mais an bɛ continuer nɛnɛ in kɔnɔna la n'an donna janvier fɛnɛ kɔnɔna la nɛnɛ in bɛ continuer février fɛnɛ nɛnɛ in bɛ continuer an b'a ɲini jamanadenw fɛ u ka u hakili to fɛɛrɛw la fɛɛrɛ minnu b'u tanga a kɔlɔlɔ ma parce que adamaden farikolo filɛ nin ye kuma dɔw la ni nɛnɛ kɛra k'a dan sago a bɛ digi an na ni funteni kɛra k'a dan sago a bɛ digi an na donc hali ni gɔngɔngulon yɛrɛ cira ka se niveau dɔw la an bɛ banamisɛnnin dɔw sɔrɔ a la donc an bɛ kunnafoni dɔw di olu kan an b'a fɔ u k'u yɛrɛ janto surtout denmisɛnninw ani musokɔnɔmaw ni mɔgɔkɔrɔbaw olu ka situation ka gɛlɛn kosɛbɛ olu tɛ se ka girin ka wuli ka fɛn dɔw k'u yɛrɛ k'u mago bɛ dɛmɛ na donc sɔgɔma nɛnɛ bɛ kɛ sumaya bɛ jigin sufɛ fɛnɛ sumaya bɛ jigin donc an b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'u hakili to o wagati ninnu na ka finiw don fini minnu b'u kisi nɛnɛ in kɔlɔlɔ ma an b'a ɲini jamanadenw fɛnɛ fɛ n'u bɛ yaala kuma dɔw la gɔngɔngulon bɛ kɛ an bɛ wagati mun na kuma dɔw la donc u ka masiki donni u ko o matarafa a b'u kisi kɔlɔlɔ dɔw fɛnɛ ma mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ka sɔgɔsɔgɔ ka teli dɔw ka mura ka teli et puis dɔw yɛrɛ hali banamisɛnnin wɛrɛw yɛrɛ bɛ yen nɔ ka teli ka a sɔrɔ o wagati ninnu na an b'a ɲini u fɛ fɛnɛ ni i y'a ye dɔrɔn k'i fari man di la dɔrɔn i bɛ boli joona i bɛ dɔgɔtɔrɔw sɛgɛrɛ olu bɛ se ka furaw d'i ma minnu b'a kɛ i bɛ se ka kisi a kɔlɔlɔw tɔɔrɔ ma. Lala Kuyate Samara nin yɔrɔ in na an bɛ Amadu Jakite fo. An bɛ Jakite fo kosɛbɛ. A ye ɲɛfɔli minnu kɛ. Awɔ. N'i ma fili nin bɛ maaw nafa. Kosɛbɛ. Parce que hali bi Lala Kuyate maaw bɛ to ɲɔgɔn ɲininkali la. K'a fɔ nɛnɛ in a bɛ ban kuma jumɛn. Walima nɛnɛ banna dɔw b'a fɔ a ma ban. Nka ninnu ka baara de bɛɛ mɛn a ma. A ɲɛɲinini ma kɔni. Olu y'o kalan de kɛ. Olu y'o kalan de kɛ. A bɔra k'o de fɔ sisan. Kosɛbɛ. Ko ɲinɛ nɛnɛ bɛ prolonger fa février. Awɔ. Ko o la Lala Kuyate i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na don dɔw la an bɛ wuli ka sɔrɔ yɔrɔ sumalen
falen bon o la ko a bɛ ɲini maaw ka u yɛrɛ matarafa ka u yɛrɛ lakana Lala Kuyate madama fini dontaw Lala Kuyate ani minnu bɛ moto sanfɛ ka nun datugu contre-échelle k'olu kɛ o taala ye ka hakili to denmisɛnnin fitininw na ani mɔgɔkɔrɔba minnu sikɔrɔbara kosɛbɛ donc ka to ka fini giriman don o la k'a yira k'a fɔ hali bi nɛnɛ tɔ bɛ Lala Kuyate bamananw ka kuma don ko maa sɔmɔnɛ o de ye suba anw seko ko ne ye nin ye kosɛbɛ ka se ka taa kunnafoni ɲini a jɛlen fana ka se k'a lase u ma hali bi ka se k'u ka tɔmɔ a la k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ yen nin kɔni kɔfɛ bilen ni kɔlɔlaka min y'i sigi i ma nɛnɛ guloki don fiɲɛkolon ni fiɲɛkolon y'i ti a ma nɔgɔn yɔrɔ miyankaw ne se dɔgɔtɔrɔw ma i bɛ taa min sɔrɔ yen miyankaw b'a fɔ ko olu tɛ da ko la n'o ma gulokibaw don nin waati a ma nɔgɔn dɛ ayiwa u ka sigi a miyanka tɛ na dɛ e bɛ nɛnɛ gulo don a banna miyankaw ni ganaw faamuyali sɔrɔla Samayira faamuyali sɔrɔla bɛɛ lajɛlen faamuyali sɔrɔ ka Jakite yɛrɛ fo a yɛrɛ cɛsirilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali météo kɔnɔna na a cɛsirilen don kunnafoni di la a yɛrɛ tɛmɛna an ka jɛmukan plateau sanfɛ don tɛmɛnenw na ka na kunnafoni jɛlenw di o don Lala Kuyate hali bi rubrique société kɔnɔ ka a bɔ kɔnɔ bi an ni sifinnaka dɔ an ye masala kunkurunin kɛ n'a ye ka sanga ni ale yɛrɛ ka yeta ye ni san yɛlɛmana Lala Kuyate sifinnakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye ni ma dama n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana sini ma sinikɛnɛ o de ye anw sifinnaw ye o de y'anw ye dɛ ko denmisɛnnin tɛ ko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔ o y'a ye min tigɛ kura jisɛnuma na ni min tigɛ ko kuma dɔn Lala Kuyate a dɔw la a bɛ gɛlɛya o la Sumayila Kulubali a ye min sɔrɔ k'a fɔ an b'o ɲɛmada ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye kokura n'Ala sɔnna citoyenneté bɛ jeunesse de concerné kosɛbɛ jeunesse ka bolo ɲɔgɔn ma ka baara kɛ pour que jamana bɛ se ka développer bon ni jeunesse sɔnna jamana bɛ développer ni jeunesse banna fɛnɛ a nɔ bɛ jamana ka développement na donc o bɔlen kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ fɛnɛ jamana bɛ lahala min na bi Ala ka se ka jamana ma k'a basigi an bɛ laɲini min ɲini k'o ye jamana basigilen ye k'o ɲini Ala fɛ ani crise minnu bɛ n'a fɔ carburant ko n'a ɲɔgɔnna ninnu vraiment an bɛ Ala deli Ala ka se ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya vraiment o kɔni y'an ka laɲini kosɛbɛ 2026 kɔnɔna na jeunesse fɛnɛ vraiment an ka ɲɔgɔn minɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana labaara ka jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ u ka baaraw fɛnɛ na ni crise in tɛ mɔgɔ ka hɛrɛ ye parce que mɔgɔ minnu b'a ɲini k'a kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ ka hɛrɛ ni sɔrɔ sira bon a dɔ la i bɛ taa se i bɛ taa degun dɔ se i balima dɔ ma parce que carburant an bɛɛ de bɛ jɛ k'a ɲini k'an ka baaraw kɛ n'a ye a dabɔlen tɛ i n'a fɔ mɔgɔ k'a kɛ i n'a fɔ jago sira ka carburant ɲini kojugu la k'a feere mɔgɔw ma dagɛlɛnw na vraiment an ka essayer k'olu lanɔgɔya dɔɔni parce que jamana bɛ lahala min na sisan an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan pour que jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na o kun ye laɲini min ye vraiment ka ɲɛsin mɔgɔ mɔgɔ i ka baara ye nin ye k'a fɔ i bɛ carburant ko i yɛrɛ ka hɛrɛ sɔrɔ sira ye vraiment u k'a dabila sɛbɛko tɛ Lala Kuyate sɛbɛko tɛ an bɔra k'o de fɔ sisan a kuma min an bɛ ka kuma Bafulabe kan ni essence prix ko maa minnu ka baara bɛ bɛn a ɲiniko jugu ma Lala Kuyate n'i y'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ se k'a feere sɔngɔ duman na ne ko i t'i sen bɔ a la de wa i b'i sen bɔ a la Samayira jagoya don wa Bafulabe tɔn in ye misali suru ye sisan jamana ɲɛmɔgɔw ko k'a feere 180 fɛn ma far'o kan station kɔnɔna na e bɛ taa ta o la Samayira hali n'i y'a feere 200 ka 20 sɔrɔ a la o ka fisa ma fɔ 250 o ye kunu fufalaki ye sa dɛ Lala Kuyate ne y'a fɔ n'i y'a dɔn k'i tɛ se k'a feere o la kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye min fɔ i tɛ se ka baara kɛ o la baara wɛrɛ ɲini i t'a to yen i bɛ dɔ wɛrɛ ɲini baara ka ca jan ko essence feerela kɔrɔ ninnu o caman y'o de ye minnu donna tilegan fɛ parce que kɔnɔ minɛnw tun bɛ si an ɲɛna olu tun bɛ taa ɲini ka na feere anw ma gɛlɛya la olu sɔminen o tɔrɔmɔɲɔ sɔrɔ la o ko de ko ta dabila Samayira sinon an y'a fɔ yan an ye mɔgɔw sɔrɔ yan minnu ma bɔ a minɛn kɔnɔ Lala Kuyate olu tora k'a feere sɔngɔ ɲuman na ka dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya ko a bɛ tɛmɛ donc ka dɔn k'a fɔ k'an bɛɛ ye mɔgɔ kelen ye k'an bɛɛ ye jamanaden kelen ye o kɛra yan wa an y'o kuma fana fɔ Lala Kuyate an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma jamana in halisa Ala k'a basigi degun minnu
b'a ka ala k'olu ɲɔni ka bɔ an kan ala k'olu b'an ka jamana kɔnɔ olu barika an'olu nafa n'u karama kosɔn amina ayiwa Samayira an ka bi clip du jour filanan hakili an b'an sɛnsɛn ka se ale ma n'o ye Adama Bagayogo ye ale ka nɔbila b'an bolo yan ko Mohamed o t'an kuntigi ye sa wa kan ka kɛ kira Mohamed Fasa yarɔ ayiwa ala k'an nafa n'a barika ye an b'o ɲɛmada dɔɔni ka sɔrɔ ka segin ka na kokura awɔ Alakira Sayyidil Kaunain Muhammadu khairu kalimila Allah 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 khairu kalimila Allah amina kade sayyidina Muhammad Allah abulaida sayyidina Muhammad Allah ajuma safa sayyidina Muhammad Allah anebufa sayyidina Muhammad Allah kiyatufa sayyidina Muhammad Allah abulaida sayyidina Muhammad Allah asimufa sayyidina Muhammad Allah imafa sayyidina Muhammad Muhammadu khairu kalimila Allah Muhammadu khairu kalimila Allah ya nabi Muhammadu Allah nabi kuma alakira Muhammadu Allah Allah yeka sayyidina Muhammadu Allah Allah yeka nabi Muhammadu Allah Allah kelema nabi Muhammadu Allah ayi kira luchanga Allah kira kama tani saba ala tele rakira lusugante wa ayo kira mugani duru kaula ayo sugante kira kawchela ala tilla katira were luta ayo kira duru mugani duru chela atele go mugani duru ta ala na kira kele ta etana sidina mamado amina kade sayyidina Muhammad abulaidi sayyidina Muhammad nabi kuma alakira Muhammad ka kiramate jamajano bulaga sunu wakeje keje de Muhammad perepele kiramate ono barabai ono dogo mate ono bara perepele kiramate yekili kuma bai yekili dogo mate ayekili perepele ala kira kunye kamale sarambai Muhammadu manado chefa kuluje dedi kawa koyana Muhammadu ni kira ya siki jamachela ita kanu kira ka wili kata ni kira ya jo le kulujela ita kanu kira ga siki koye ni kira bikuma adama de nofe ita kanu kira ka dadeta ni kira dadele me mugo kulujela ita kanu kira ka kumatuko ubete dana sidina Muhammadu kaba kulu dana Muhammadu ye dugu kulu odana Muhammadu ye Muhammadu khairu kalimila Allah Muhammadu khairu kalimila Allah sidina Muhammadu kelemida alakira Muhammadu Allah Samayira tiɲɛna nin dɔn se in ka di ko Bagayogo f'a ka bɔ a la i dun t'a nɔfɛ tiɲɛna an ka kira sallallahu alaihi wasallam ale ka mun ka min na an bɛ fɛ o ka dabila kosɛbɛ ko duman banbali o jate dɔn dɛ ko di dɛ ayi o la lala kuma tɛ kuma dɔn ko n'i sigi kuma dɔ to kunna ni kuma o man ɲi kamanagan n'o b'o cogo la jɛkula a b'a la kasa kuncɛyɔrɔ la ayiwa Samayira i y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ nin kan ko cɛnin ka ko nin ka di nka cɛnin ka ko nin tɛ ban a laban a bɛ kɛ negebɔ ye o bɛ k'o ye an sera kan bɛɛ dakuma ma kanubagaw ye nka sani an k'an kɔ don u la an ye waleɲumandɔn foli kɛrɛnkɛrɛn kokura k'a ɲɛsin u ma
fɛn kun sigilen no I ka jabaramuso Mali kɔrɔ Sherifula TV kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔgɔmadon jɛmukan kanubagaw aw minnu bɛ Mali kɔnɔ wali Mali kɔ kan aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ an bɛ waleɲumandɔn foli bɛ kɛ ka ɲɛsin aw ma barika da kan minnu o tɛ san sɔrɔ juru kɔ adamaden tɛ kɛ foyi ye kanubagaw ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛmukan ɲɛnɛmayabagaw an tɛ se ka kɛ foyi ye an kanubagaw kɔ an b'aw fo su ni tile a ka kanu na ka ɲɛsin an ma o siratigɛ fɛ an b'a fɔ minnu de bɛ dansigi kɛ nin dɔgɔkun ye a jɛmukan na n'Ala ma basigi an na n'a ye dɔgɔkun nata yira an na aw ni anw an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan sɔgɔmadon kɛnɛ kan yan kokura kunnafoni wɛrɛ minnu mana k'an bolo an bɛna olu da aw tulo kan Lala Kuyate sani k'i kɔ don I bɛ foli ɲini k'a ta k'a mɔ ka Mali jamana ka o dancɛw sago ka taa fa y'a faamu la Cameroun jamana kɔnɔ Cameroun Yaoundé Lala Kuyate ko jɛmukan ye ko o bɛ a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a tɛ fɔ olu kɔ Cameroun kan kelen f'u ɲɛna dɛ ne y'o dɔn wa n jansa ne ye sɔgɔmada la min bɛ fɔ an fɛ o de bɛ fɔ samara kana ma maliya sa n jansa ne ye sa Cameroun ta ye français na anglais de anglais kelen fɔ bamanankan il faut anglais la ne b'a fɔ ɲɛna olu ye maliyɛnw de ye n'o don ne b'a kuma bamanankan de la o Lala Kuyate I k'a fɔ k'i tɛ se anglais la a kana se sisan an bɛ Camerounnaw fo nin waati in na Yaoundé ko jɛmukan in ko a kanu bɛ kosɛbɛ Lala Kuyate an b'o fo k'o waleɲumandɔn k'a fɔ u taara fɛn ɲini na Ala k'a fɛn nɔgɔya amina ya Ala rabi k'a tunga ɲɛmala amina ya Lala rabi Kuyate o la o cogoya kelen na ka segin ka na Mali kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo n'a ka di ye Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo Lala Kuyate maa minnu bɛ jɛmukan lajɛ ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila alamisa la Lala Kuyate 10h 11h an b'o fo k'o waleɲumandɔn k'a fɔ Lala Kuyate an tɛ segin an tɛ ɲina sababu ɲuman sababu ko k'i kana to d'a ma i kana nan d'a ma na ji d'a ma nka kana ɲinalen kɔ Lala Kuyate o ye an fa n'an karamɔgɔ Mali silamɛ tɔn ka fara ɲɔgɔn kan n b'o conseil islamique Jumare ma ɲɛmaaba an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Chérif Soumaïla Haidara n'a ka denbaya Ala k'a nafa n'o barika amina ya rabi ka dugawu ɲini o fɛ Lala Kuyate k'a fɔ hali bi Ala ka sijan ni kɛnɛya d'an n'o amina ya rabi yɛrɛ kɛ ko mɔgɔ ɲuman amina ya rabi Lala Kuyate o cogoya kelen na an tɛ ɲinɛ fiyewu an bɛ fanakaw fo Jani Konate de ko k'a ka foli f'u ye ko jɛmukan in ko bɛ sigi k'a la ko ne yɛrɛ bɛ ba cɛ an fo kosɛbɛ nin waati in na a sigilen filɛ kɛtu ye lajɛ a b'a ka bitigi da a sigilen bɛ kɛnɛ ko n b'a fo kosɛbɛ ka tɛmɛ fana n'i bɛ tɛmɛ fana n'i bɛ tɛmɛ zen n'i y'a fɔ a ye n'i bɛ ale bɛ dibisogo nkɛ samara kana to n ka taa bi fana dɛ kana to n ka kari ta ka taa dɛ e ma ye f'a ye sara dibisogo fo yɔrɔ dɔ bɛ yen fana n'i bɛ taa fana a b'i kinibulon fɛ n'i bɛ taa maa kɔrɔ moti yanni ko n bɛ ka don fana jango n ka kan to wa bala la kalama ninnu kun bɛ n bɛ taa joli sɔrɔ k'an kɔnɔ ye ni kalama ye samara sumalen bɛ da n ma kɔn ka nin fɔ ɲɛna Lala Kuyate an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn kosɛbɛ nin waati in na an bɛ Masinakaw fo k'a fɔ k'Ala ka na ni basigi ye Masina amina ya rabi Kolomokaw fo Lala Kuyate ka se da Umu ka denbaya ka da ɲini a b'a furu cɛ ɲuman ye Jara i kɔnɔ ani Mali ko kan a bɛɛ lajɛlen fo waati in na Lala Kuyate nin bɛ dansigi ni dɔgɔkun ta la sigi bɛ kɛ nin kan bi i y'a faamu a la 23h30 ka taa bila 0h30 Ala ma basi kɛ e ni ne la ni Ala ye lɛn ni fara an si kan Ala k'o yira fara kanu ɲɔgɔn kan Lala Kuyate an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan o tɛ Ala k'o yira amina ya rabi aw k'an bɛn nin bɛ yen a bɛ min wuli fɛ kuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka e ti mɛn ani b'o kubo d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni ye cogo da Zara tew ka te de a bɛ san 3 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min ma ne min bɛ yen i hakili quoi a bilenman o a jɛman o nin bɛ yen tew ka te sonsan bolo bɛ foli fɛ nka a den tɛ. jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛnɛ bolo jɛrɛ Allah farafiden jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛnɛ bolo jɛrɛ Allah